foli o bɛ lase kanubaa ni dɛmɛbaa bɛɛ lajɛlen ma arajo ye Nura FM ye 94.4 murumuru 5 laseli an bɛ k'o kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani ale wɔrɛda la wele sira 76 33 43 03 o tɛ Abu Sirajantama an bɛ taa teliya la ne bɛ n bolo n b'a gosi ka don sɛbɛn minnu bɛ bɔ n'a ye u k'a ma ko Nouvelle Horizon fasirikɛbaa tɔgɔ de Mamani Touré Mamani Touré a y'a jira k'a fɔ ko mun ye directeur de la DURPA n'o o kofɔra a bɛɛ colonel Ba Sulemana Danbele a b'a ale kofɔ Abu kunu Ba Sulemana a ye kunnafonidilaw k'u wele kɛnɛ in kan i bɛna ye k'a fɔ ko welekun kun tɛ dɔwɛrɛ ye Ba Sulemana nin ye laadala ko ye a bolo kabi donni min kama mun ye directeur de la DURPA o ɲɛmaaya dira belebele ma Abu sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na kibaruya de bɛ yen ko o bɛ tali kɛ mun ye armée kan armée yɛrɛ wulikajɔ mun kɛ kalo kɔnɔ la mun ye Ba Sulemana a bɛ kunnafonidilaw wele k'a bɛɛ lajɛlen bugunatigɛ k'o di Abu o de kama i bɛna ye k'a fɔ o sira mun ne Ba Sulemana n'a y'o daminɛ a ye o sira kelen de taama kunu sɛbɛnnikɛla ko a ko kunu ko Ba Sulemana kɔni y'a jira k'a fɔ o sabu kɛ sɔmin kelen don k'a fɔ ko mun ye anw ka bɔlɔlɔ siraw fɛ a ka ja Abu Safinɛ Jara fo ka taa fara mun ye rebelle ninnu kan n'o ko fɔra a bɛ sema ko fɔ mununu kumaw bɛ senna k'a fɔ ko mun ye maramafɛn minnu kɛlɛkɛminɛ minnu bɛ nin waati na n'an b'u san Abu Safinɛ Jara ko o sankun ye ɛsike rebelle n'o bɛ sema maaw ko fɔ ko o kun sankun ye olu ye mun ye Ba Sulemana Danbele a ye ko in kɔni k'a furan k'a jɛ a y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi maramafɛn minnu b'anw bolo anw bɛ ka maramafɛn minnu san don na nataw la maramafɛn minnu fana n'u kan ka san Abu Safinɛ Jara mun ye sema maaw ani maa minnu y'an bolo nɔ bila accord d'Alger la u k'a dɔn k'a fɔ ko maramafɛn ninnu kɔni ko a sankun tɛ olu kɛlɛli ye koyi Abu ko wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso ba la mun tɛ sɛsi bɔ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Ba Sulemana Danbele Abu kun a ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko mun ye décembre 2022 ka n'a bila mun ye janvier 2022 la mun ye an ka force armée malienne n'o ko fɔra a t'an ka wolomasiri tabaw a to olu ko fɔ wa Abu i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye opération 62 ko an y'o baara k'o kɛ opération 62 mun n'o kɛra jamana kɔnɔ Abu a kɛra sababu ye mun ye jatigɛwale kɛbaa ninnu n'o bɛ terroriste ko fɔ Abu Safinɛ Jara k'u ɲɛgɛnɛ ni k'a caman ɲɛgɛnɛden k'o karaba wa i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye u ka minɛn caman ko o tiɲɛna o sen fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko o baara mun o kɛra armée fɛ décembre ka n'a bila mun ye janvier 2023 la Abu mun ye chef DURPA ɲɛmaaba Ba Sulemana Danbele ale ka fɔ la a ko mun ye an ye jatigɛwale kɛbaa minnu n'o bɛ terroriste ko fɔ an y'o mun ɲɛgɛnɛ karaba k'a bɛ t'i jɔ maa 65 o ɲɔgɔnna la Abu o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an ye maa mun k'o tɛgɛ da a kɔ k'o minɛ k'o sɛdenni minɛ o bɛ taa majɔ la k'o salo k'o da an ka gendarmerie ma k'o bɛ t'i jɔ maa 42 ɲɔgɔnna la Ba Sulemana Danbele DURPA ɲɛmaaba tɛ wa Abu a ka fɔla kura ye a y'a jira k'a fɔ ko o wulikajɔ mun n'o kɛra décembre ka n'a bila janvier 2023 la Abu k'a kɛra sababu ye min ye jatigɛwale kɛbaa ninnu maramafɛn caman b'u bolo an y'o minɛ u la mugu pɛrɛntan caman de bɛ Abu Safinɛ Jara o minɛn'u la wa i bɛna ye k'a fɔ an ka pankuru mun n'o donnen bɛ kɛlɛ la a bɛ ni ka waatini bɔ k'o ye tiɲɛni caman de ta ka ɲɛsin u ka mɔbiliw ma wa mun ye u ka mugu pɛrɛntan minnu b'o mun don dugu jukɔrɔ Abu fɛn mun n'o bɛ se k'o dilan n'o bɛ angɛrɛ ko fɔ Abu Safinɛ Jara k'an y'o caman kɔni ko o daraku u la Ba Sulemana Danbele DURPA ɲɛmaa tɛ wa Abu a ka kɔrɔfɔla kunu a y'a jira k'a fɔ ko mun ye terroriste u ɲaga dayɔrɔ 22 Abu ko nin kalo nin tile damadɔ in kɔnɔna la décembre laban ka n'a bila janvier in na ko an y'u ɲaga dayɔrɔ 22 an y'o bɛɛ lajɛlen kɛ c'est tout c'est fini Abu ko mobili caman de an y'o bɛɛ lajɛlen kɛ c'est tout c'est fini mun ye colonel Sulemani Ba Danbele ale ka fɔla a y'a jira k'a fɔ ko o wulikajɔ mun n'o kɛra Abu k'a kɛra sababu ye mun ye misi 820 Abu k'an y'o jaso ka bɔ mun ye jatigɛwale kɛbaaw bolo u kun kɛlen bɛ ka maa minnu ka misi ni ka aminu u la mun ye colonel Ba Sulemana Danbele ko a y'a jira k'a fɔ ko misi 820 Abu k'an y'o minɛ ka bɔ jatigɛwale kɛbaaw kɔni o bolo Ba Sulemana a y'a jira k'a fɔ ko o n'a ta bɛɛ Abu an bɛ don min na ko bi ko an ka jamana k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye a tilibiyanfanw fɛ ko jatigɛwale kɛbaa tɔni mun bɛ yen k'u bɛ k'a lajɛ ka firifiri o sabu kɛ min ye jamana camancɛ Abu Safinɛ Jara ko an y'o sɛbɛkɔrɔ kalayaw bolo an bɛ don min na ko bi jatigɛwale kɛbaa ninnu minnu bɛ jamana camancɛ bolo fɛ Abu ko dabuw ye ko sunatiw ye k'o de kɛra sababu ye i bɛna ye k'a fɔ ko an ka jamana tilibiyanfan fɛ a caman bɛ ka muruti fari k'o boloda ka taa ɲɛsin o yɔrɔ kofɔlen ninnu ma k'o sababu kɛ mun ye duguladenw Abu u bɛ taa gɛlɛya ta ni k'olu kɔni k'o sɛgɛrɛ Ba Sulemana Danbele a ka fɔ la a ko an bɛ don min na ko bi Abu jatigɛwale kɛbaaw kɔni u bɛ taa mugu pɛrɛntan de k'o don dugu jukɔrɔ walima u bɛ taa
kati ko oda anwa lakana baw nye kono te ku jo unanwa lakana baw ka kata banani wuliwa Abu Safna jira ko lana taka ko sajati wala ke banu Abu kono oye ba Sulumana madare Abu ayira kafo kibena kafo ko obara munakira Desamuru kana blamu ye janvier o konala Abu ko akara sababu ye muye anwere ka fintigla ko mata ni kele nywana ko o banana wa bena kafo ko munye mata ane ko Abu fune ko olu konu ko o fatura ni kalo damado o temanina muye ba Sulumana albi ayira kafo angoni be domna kompi Abu adugulente mashila ko jatiga wala ke ba nunu ko dabu ye ko sunogo kon ko otu ye ko munye arme kon be wole mum blamu ye dugla deuma nga feran dabali belajilen ke uga arme ka deme wala samu ye jatiga wala ke ba nunu ubesika gen ka bonga jamana kono tugumna Abu ni be feka arme kon ka deme ko numéro verdo o be belajile o ka boloka ni ye maye Abu sigana mado ye maye ima delika ni nye Abu kiya feran dabali belajilen ke ko numéro veri nunko o wele Abu ko sigata la ka kuna foni ko odi Sulumana albi ako Abu ko feran dabali belajilen population ko oblasenga munye jatiga wala ke ba nunu ube femu ninko ke ka an e bomu nunko o glan nega mungu pranta ko glan nanga mako engrais ayira ka foko ma chama bete mene engrais uba foko buta kan nako koro Abu ga jaja ubeta di jatiga wala ke ba udima ba Sulumana ka fola akomu ye dugla de ko ka feran dabali belajilen ke senga na yo sigana ma made aye feranga ka arme ko ninka Allah doniya ba Sulumana ayira ka foko ni wati laba ina ko kibora ko ninku o chale no Abu munye bolola sira o fe kibora munun kona la bayira ka foko munye anwa arme am ga marama fe musa me domna kombi keleke mina mununu ba ombulo sanfeta ane dugumata kera fe nyefe anu kofe Abu Safna jira ko o sangunye ko munye esere beluye no be sema ma ko fo ko ngunu ma no be sina ko ka don ka foko anwa keleke mina Abu Safna jira samute sema ma o kelele ko ani mamunu yambulo no bla accord d'Alger ka foko samunde olu kelelia ba Sulumana ka fola ko okuma ko ni ko ote ba ka don ka fo Abu Safna jira do be ko amso bala mune sheshi bo otekele mina munu mambula me domna kompi Abu asanwu te sema ide olu kamise akohoro asanwu ye mamu jien yere di jien sanwu ye be en tant que États-Unis nga kalaje ka to ta don men États-Unis nunta antolu jachi sa angangu go antolu jachi bibi nawa ngo satan hal satan de bambulo ya anga misikilira yu globala ha awo o ba nga jamani ngono bi satande aho ye kutubu ma ebe siga an États-Unis nunu anolu tsiga no komse no ngache komse olu kadde kamse États-Unis te otoi alaga gishi wallahi mate chedo burange la Abu alaga branchite wa olu koni ye olu ye na olu kela alaga gishi bamana marfata olu kama Abu Safna dira ni ngone kuna fone mun nanya benega mo ka bol niveau horizon ala sebani ke ba to de mamane Touré Abu Ibunya o tabarkala beti kado ka fo ame do de ke ali bi sebaya kado ka fo armée a ka soro koy ne telge kado ka fo le soir de Bamako la a kono gada i kado ka fo la jara ale ka sebeno kado ka fo bamanon bo de fo ko min be telge kado ka fo tajuru sara berela i kado ka fo adola ale jigdugo amai min be telge kado ka fo la jara la ko anga ta ni dugina dugi njwa ko dawma mai kado ka fo ni me nyono ale mara kono min be telge bamanjula i kado ka fo mi jatiga wale kebaw i kado ka fo ku ye duru do fiano mi metalge kado ka fo ni ndugu mi ni o ye dawma nya do ka fo opération aérienne nya do ka fo anga fama u yo o bara jugu bado ke mi ni kado ka fo akara sababu ye da bambanju ama chama de be munu ni kado ka fo u ye duru do fiano mi metalge kado ka fo mali force armée la ay kado ka fo dogokun temenena kenengene kado ka fo janvier kalo ale clé mois ani wolobla temenena i kado ka fo afara ka fo anga armée malienne kado ka fo ni oye aéroport aérien no ye kado ka fo opération aérienne kado ka fo ko uye bara belebele ke bara belebele mi kado ka fo akra janvier kalo clé mois ani wolobla en 2023 na ay kado ka fo ni mbara nzeve mi metalge kado ka fo frappe aérienne na no ye kado ka fo kise abe jingabo avion safe tumra ay kado ka fo ko o bara taraka jatiga wale mo ku segere jatiga wale mamunu be kado ka fo ni utangu me unya dai kado ka fo ni yoro ko fele na no ye kado ka fo daw mai kado ka fo kerengere nyane kado ka fo katiba de masina abina fo o mawdo mi metalge kado ka fo katiba de masina na kado ka fo ni mbara chejugu uya ataka dugu munu segere o de do ko dugu twa ko gombe kado ka fo ani oro alpha ka kata se kado ka fo
karangama karanga nunu bela jele dugu munu ni abe nyono mara kono mi me talge kadu afo katabla ikadu afo jalube ikadu afo kunafon dila ulu ka fola ikadu afo ko niya ta laje jatika wale moy kadu afo telmange usirame onga armenya bi keme ka tablo do buluda ti dore dai ikadu afo achama ne be munu ni ube ku yere yele mani wati na ku yere ke commerçant do bu yele ke commerçant ye we kadu afo no ye jago kela ye do bu yele ma ku ki kadu afo berger ye kadu afo we bakan gwena ye o ma kadu afo do keme ku yere ke nunu bela jere wala se kadu afo ubisika kishi kadu afo armée ma tobna ngene kadu afo armée Mali ale keme ka wuli ka jo mi ni ka bolo da ngene kadu afo nyono mana kono bi kadu afo ko kolokolo kote sabule kadu afo nyono mana ko nya ta laje bi kadu afo ko nyono nga ki kadu afo ko bela jere la fialebe sabule kadu afo armée keme ka wuli ka jo ka sebeta kadu afo ka dugumse ni bela jele secret chef d'état major général ni obe armée twala akui kadu afo dogo kun tebele na ngene nan denendo mi metalge kadu afo armée la ngene kadu afo sananyele avion ka kelege bolo kadu afo munu ni kadu afo ulube kelege safe ngene na avion ku kadu afo ku uye bara belebele ke ko ndugu nun ka secret sable kadu afo jatike wale keba munu be nu be ku yerke ba ngene kadu afo ko drone munu be ko lu be ke sababu ka u bela jele wulo ma ami be ni kebe ki yerke ba ngene be ni kebe ki yerke jagu kela ka ma surete jagu kela e jatike wale ni kadu afo ko avion be safe nu bisinga manvi yere ko be shido ki ba be ingania wala armée bolobi ingania abayedi ukona kesa mafia Mali armée ma amano bala ira ni fu amano re bala ira ni fu na mena kwara dar mu mambulo kabe mu ngania udara la sani ubuka dala sani aywa mi metalge kadu ka fo la ya jarala akui kadu ka fo armée kan wuli ka jo enzebe nyono mara kono mi metalge kadu ka fo jatiga wale amma keme chamana kadu ka fo ko armée u bela jele bune unila mi metalge kadu ka fo ma keme chamana way kadu ka fo ko ulu fona ko ulu minena we mi metalge kadu ka fo armée la u ye wuli ka jo sebe ke we mi metalge bamanju u ka mina chamambe apo ka taroli kadu ka fo ulu ka mina chamane be mi metalge kadu ka fo u bela jele armée kon ko u yu bela jele détruit mi metalge kadu ka fo ni wati labaina mopti mara ni taro kono kata segu mara kono kadu ka fo ko jatiga wale kebaw kadu ka fo u kengu ka mo ka baga munu jo ya ka bolini ulu ye armée ka wuli ka jo kera sababu ye mi metalge kadu ka fo o baga un chamana ko lu bela jele mine ka bo ubulo ame wati na ko mi bi tugumunu be ni o ko dogo firi kadu ka fo o be segu mara kono kata se ka do ka fo konama o be mopti mara kono mi metalge kadu ka fo baga digu nunu chama ngumi boni yoro wula armée ko be ka fere ni dabali bela jele tige aka je kadu ka fo baga nunu mi se ga di kadu ka fo nyama ya so ma mopti ani kadu ka fo segu wala se kadu ka fo mamunu taye baga nye kerengere nyana baga mi se ga takadi utuguma ka dugumi ngoni be ni o ko dawma ikadu ka fo armée ko ka wuli ka jo labai na ikadu ka fo bamanji fonfe ngume o yoro la ikadu ka fo ko boli ani kulaba abana Boli ani kulaba ele fatir fle mi mo le soir de bom kono la jara ale ka sebelu la jara abu ame folita ni ka segere abu na la jara fu kuna foni ne be mbolo mba kari ka do me boni sebenye sebe munu kwa mako alibi soir de bamako mu Umar angoy ba do ne ke akumara abu akosemasi no okofora abe jere de kulu kofo jere de kulu munno uyaira ka fo ko munye imam Mahmoud diko kuba ale koni Allah fasa ame domna ko bi mi semasiye abu sabna jira ukeleme ka kelera fari koni ka abuluda abu ukeleme ka kele fari ka abuluda ka nyashi fenj menema mu yanga jamana marabago yakilna muta akilna muna be talike jamana sarasumba nanga mako constitution abu ko kura ko sigi senga ame domna ko bi mu semas de limam Mahmoud diko ukeleme ka murti ira fari koni ka abuluda abu uyaira ka foku be na feran dabali bela jelenke ube na mobilisation koni ko ke ka gwara koni ko sebe koroda wakilina muno fila jamana marabagaw la tanna be talike nouvelle constitution kan jamana sarasumba semasi go ku be na baraji koni ko da kanyesi mu nyi o projet ma kosobe kasira daw kunye awo angata Umar Ngoiba ayira ka foko mu coordination des mouvements association et sympathisants de l'imam Mahmoud Diko nanga mako semasi abu ibe na ka foko mu shibiri temene uko ni communiquer ni ko boko binte chari communiquer mu na be talike abu safna jerani akli bala mu nyanga jamana fama do kun labayan ko ni kono la aleye mu ye to do boko bi to mununu mamununu be na barako ke kanya si mu nye constitution ere a finalisation o ma o to ko ni ko olu boraka bi ni do kun
laban in kɔnɔ abu ka ɲɛsi o baara mun ni jamana faama y'o kɛ i bɛna ye k'a fɔ ko min ye semasi kɔni u ye jaabili kɛ semasi abu a coordinateur général n'o de bɛ Yusufu Daba Jawara kɔfɔ a kɔni y'a jira k'a fɔ olu ye wulikajɔ caman de kɛ ka cɛsiri caman de kɛ k'a ɲini mun ye jamana masakɛ fɛ n'o bɛ président de la transition kofɔ abu k'a ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ constitution ko kura mun n'o kuma bɛ sen na k'u k'a dabila pewu wa an bɛ constitution kɔrɔ mun kɔnɔ n'o de tala le 25 février 92 abu safinɛ jira k'u kana yɛlɛma ta ni ka a sɛgɛrɛ ko k'o sabu kɛ abu safinɛ jira k'u na a kɛli ko o man kan sariya t'u bolo sariya minnu b'o danganiya ko k'a jira k'a fɔ k'u na a kɛli ko o man kan mais semasi ka fɔ la u y'a jira k'a fɔ ko mais ko suuma ko dugumajɛ n'a fɔra ko jamana faama kɔni kolonɛli Asimi Koyita abu ko ale nana maa dɔw tɔgɔ k'o di k'a jira k'a fɔ ko olu de bɛ na mun ye constitution kura ye abu ko kana baaraw bɛɛ lajɛlen k'o labɛn semasi y'a jira k'a fɔ ko olu ye kɔrɔfɔnw ta ni ka ɲɛsin jamana faama ma a b'i n'a fɔ k'u ma kɔrɔfɔn in k'o faamuya koyi o sabu kɛ olu y'a jira k'a fɔ k'u ni constitution yɛlɛmali a man kan sariya foyi de t'u bolo abu safinɛ jira k'u na a yɛlɛmali ko o man kan hali bi min ye semasi maaw ye abu safinɛ jira u y'a jira k'a fɔ ko mun ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita sɔrɔ n'o de IBK ye o sabu kɛ ko mun ye IBK kun y'i ban ko min ye sariya k'o labato abu safinɛ jira ko o baara kelen de fɛnɛ ko o bɛ sen na mɛ don min na ko bi semasi kɔni y'a jira k'a fɔ abu safinɛ jira olu y'a jira jamana faama na k'a fɔ ko min ye nin constitution ko kura kuma min n'a bɛ sen na olu tɛ yɔrɔ bi olu kɔni tɛ yɔrɔ si semasi abu safinɛ jira u ka kɔrɔfɔw kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ u bɛna wulikajɔ kɔni k'o kɛ ka cɛsiri k'o bila sen kan abu ka baraji ka guwara kɔni k'o sɛbɛkɔrɔ da ka ɲɛsin ni projet mun n'a bɛ sen kan projet mun n'a bɛ tali kɛ mun ye constitution kura kan semasi coordinateur général Yusufu Daba Jawara ale kɔni ye nin communiqué nin ka bɔ k'a bi tɛ cari a kɔni y'a jira k'a fɔ mun ye coordinateur général n'o bɛ Yusufu Daba Jawara kofɔ a ko min ye semasi ye abu a tɔnden minnu bɛ yen a kanubaw minnu bɛ yen ko bɛɛ lajɛlen k'i faralen to ɲɔgɔn kan abu safinɛ jira yanni k'o ka sigi sen kan sɛbɛnnikɛla ko a ko an kɔni bɛ don min na ko bi abu a dogolen tɛ maa si la ko a kɔni bɛ nin kana waati jan kɔni ko o bɔ nin constitution ko kuma mun na a baara bɛ sen na n'o bɛ tali kɛ constitution ko kura la abu a kuma cayara fo k'a fɔ ko a cayara min ye semasi maaw yɛrɛ ka fɔ la u y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi jamana in gɛlɛya k'o tɛ constitution ko kura ko constitution kura koyi koyi o sabu kɛ gɛlɛya minnu n'o bɛ jamana in na abu a bɛ nin kana san caman bɔ k'o tɛ constitution nɔ ye koyi an bɛ don min na ko bi ko jamana in bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ la ka sɔrɔ constitution ko kura abu safinɛ jira k'o ma sigi sen kan nka mun ye semasi ye n'o bɛ Imam Mamudu Diko a lafasali jɛkulu in kɔni kofɔ u y'a jira k'a fɔ k'u kɔni bɛna wulikajɔ k'o kɛ mobilisation bɛna kɛ abu safinɛ jira ka guwara kɔni k'a sɛbɛkɔrɔ da ka ɲɛsin mun ye ni projet min bɛ sen kan projet min n'a bɛ tali kɛ constitution kura n'o b'an ka jamana sariya sunba n'o b'o kofɔ kunnafoni filɛ nin ye abu an y'a sama ka bɔ min ye soit de Bamako ale kɔnɔ sɛbɛnni kɛ baa tɔgɔ de Umar Angoyiba i bonya o b'a la an ka taa Bede i ka dɔn k'a fɔ bamananw b'a fɔ ko min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ bugu njɔ la n'i ye kisɛ kelen bɔ a la a tɛ foyi bɔ bugu ka buguya la min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ lɛnɛpana na n bɛ n bolo don lɛnɛpana i k'a dɔn k'a fɔ Musa Bilali Sidibe ale ka fasiri don koyi Musa Bilali Sidibe a ko i k'a dɔn k'a fɔ cɛba min bɛ yen ni o bɛ Union Africaine jɔ a la i k'a dɔn k'a fɔ tile saba taama n'a jɔ a ko i k'a dɔn ka Musa Fanki Mahamad i k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ an fɛ Bamakɔ yan tile saba baɲanko i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ taama la taama in bɛ tali kɛ min ka nin cɛ in fɛ o kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ o ye k'a na ka n'a lajɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ anw ka élection ko la yali k'a dɔn k'a fɔ kow bɛ cogo di yali k'a dɔn k'a fɔ élection a bɛ n'a fɔ labɛnw bɛ sabatilen bɛ wa a na se ka bɔ a tɛna se ka bɔ wa i k'a dɔn k'a fɔ Union Africaine nin ɲɛma in i k'a dɔn k'a fɔ a nakun ye ka na i kunnafoni walasa i k'a dɔn k'a fɔ kow bɛ taabolo min kan a ka se k'o dɔn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Union Africaine nin cɛ in na i k'a dɔn k'a fɔ a ka taama in sɛbɛn n'o bɛ tali kɛ tile saba taama in na a n'an ka faama caman kɛ mɛ ka ɲɔgɔn ye koyi min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Cɛja Ablaye Diop la ministre des affaires étrangères de la coopération internationale i k'a dɔn k'a fɔ ani o ye ɲɔgɔn ye n'o bɔra yen min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ CNT ɲɛma la i k'a dɔn k'a fɔ Maliki Jaw ani o fana ye ɲɔgɔn ye i k'a dɔn k'a fɔ baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ taa kuncɛ walima u taara kuncɛ déjà min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Sokɛli Kukala Mayiga i k'a dɔn k'a fɔ ani o de ye ɲɔgɔn ye laban kan ɲɔgɔn ye laban in sɛbɛn Sokɛli Kukala Mayiga ko a ma a k'a dɔn k'a fɔ jamani min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Cɛmancɛrɔ fanga la ko an sigi kun tɛ transition sigi kun tɛ i k'a dɔn k'a fɔ kalata dama ye Sokɛli ko ten dɛ ko a k'o dɔn k'a fɔ kalata ko dama tɛ kɔrɔw bɛ jamana kɔnɔ min tɛ kalata ko dama a k'o dɔn an tɛ kalata ko dama kama anw bɛ kɔrɛ kama o tuma jamana de tɛ taa ni kalata tɛ wa n'i y'an bila ka taa girin ka taa kalata la an bɔra yɔrɔ min na bɛɛ t'i bɔ yɔrɔ dɔn an t'a bɔ kalama de n'a bɛ se ka labɛn ni kalata tɛ jamana in a ka taa ten
jamana an bɔra yɔrɔ min na an b'o dɔn koyi Abu Samina Jara gɛlɛya min y'an sɔrɔ u kalata jugu labɛnni fɛ bɛɛ b'o kalama koyi bɛɛ b'o kalama dɛ o dogolen tɛ maa si la i b'a maa minnu ye k'a fɔ k'u ka taa k'an ka taa kalata la Abu Samina Jara a dɔw yɛrɛ ka sigida yɛrɛ la a dɔw yɛrɛ ka buguda la a dɔw yɛrɛ bɛ bɔ yɔrɔ min na walahi u tɛ se ka taa campagne kɛ campagne k'u bɛ fɛ ka bɛɛ kɛ Bamakɔ yan de an tila ko Bamakɔ de fɛ yan olu ɲɛna ko Bamakɔ de kɛ ye Mali ye an kɔni b'a dɔn a gɛlɛya fara nɔgɔya kan a b'u don dɔ kala bɛ taa a bɛ taa nka a ma pressé kala kɔni bɛ taa parce que ni kala yɛrɛ fana taara o bɛ kɛ jamana faama Asimi yɛrɛ a b'o kunnawolo kɛ Abu an ka taa alors min bɛ talikɛ ka dɔn k'a fɔ Musa Bilali Sidibe la a ko i ka dɔn k'a fɔ Ablaye Diop waati min na i ka dɔn k'a fɔ ani Union Africaine ni cɛ ye ɲɔgɔn ye Ablaye Diop y'i sinsin min kan u ka ɲɔgɔn ye kɔnɔ k'o de y'i k'a dɔn k'a fɔ min ni o bɛ wele ko situation humanitaire n'o ye i ka dɔn k'a fɔ malidenw n'i y'u ta k'a lajɛ maa caman bɛ i ka dɔn k'a fɔ minnu ni olu bɛ gɛlɛya kɔnɔ jamana a kɔnɔ a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ bamajiya wale kɛlɛ min ni o bɛ anw ka jamana kɔnɔ min bɛ talikɛ ka dɔn k'a fɔ nin cɛ in na ni o ye Musa Fanki Mahamati ye n'o ye i ka dɔn k'a fɔ Union Africaine ale ka ciden ye a ko i ka dɔn k'a fɔ cɛn dɔ ye min fɔ kɔrɔfɔ in cɛn don koyi nka i ka dɔn k'a fɔ ale nakun ye min ye kɛrɛnkɛrɛnyana o ye ka na i k'a dɔn k'a fɔ k'a yɛrɛ kunnafoni min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ adamaden minnu ni olu bɔ mɛ u nɔ la ka sababu kɛ kɛlɛ ye ka na o situation ka na o sidɔn n'o bɔra i ka dɔn k'a fɔ a nakun ye min bɔra ye o de ye ka na lajɛ k'a fɔ min ni a bɛ wele ko le retour à l'ordre constitutionnel yali o kow bɛ cogo di min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ a bɛ labɛn bɛ niveau jumɛn na walasa i ka dɔn k'a fɔ élection o bɛ se ka ta cogo min na k'a di k'a dɔn k'a fɔ bolowuli fanga o maa dɔ ma a k'i ka dɔn k'a fɔ ni o bɔra min bɛ wele k'i ka dɔn k'a fɔ ko dialogue n'o ye i ka dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka sigi k'a dɔn k'a fɔ dialogue ka kɛ i ka dɔn k'a fɔ ani groupe signataires ni ɲɔgɔn cɛ i ka dɔn k'a fɔ ko a nakun ye ka na nin bɛɛ lajɛlen k'o sidɔn min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ Union Africaine a dankɔrɔba in na a ko i ka dɔn k'a fɔ waati a ka kumaw kɔrɔfɔw taara kuncɛ yɔrɔ min na o de i ka dɔn k'a fɔ primature ni o ye docteur Sokɛli Kugula Mayiga o jaba la Sokɛli Kugula Mayiga i ka dɔn k'a fɔ dankɔrɔba in min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ ko il marche pas ses mots tubabu ko min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ Sokɛli Kugula Mayiga la i ka dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ kɔni a tɛ bala ale la dɛ o kuma i ka dɔn k'a fɔ Sokɛli Kugula Mayiga min bɛ a kun ni a ka cɛ a y'o fɔ cɛ in ɲɛna a ko i ka dɔn k'a fɔ n m'a f'i ɲɛna anw ka jamana in k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ don koyi anw ye assise nationale kɛ anw ka jamana in kɔrɔ assise nationale pour la refondation min jamana in kan ka dilan cogo min na i ka dɔn k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw de sigira k'o fɔ o kuma i ka dɔn k'a fɔ ko jamana in a dilan cogo a siri tɛ i ka dɔn k'a fɔ élection dama la ko wɛrɛw bɛ anw ka jamana in kɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ ni élection ko in tɛ koyi o kuma i ka dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ basigibaliya la o bɛ anw ka jamana in kɔrɔ Sokɛli Kugula Mayiga a ko a ka ca san 30 ye san o san i ka dɔn k'a fɔ élection a bɛ labɛn anw ka jamana in a bɛ ka turu a kunjugu ka saga ani waati k'a sababu kɛ élection langolo o gagné o kuma i ka dɔn k'a fɔ élection i ka dɔn k'a fɔ ale kɔni tɛ se ka dɔn fɔ a ye nka min kɔni ka gɛlɛn a ka min fɔ k'o faamu k'o de ye dankɔrɔba in k'a dɔn k'a fɔ ko Mali i ka dɔn k'a fɔ transition tɛna limité élection ko labɛn dama kama ko wɛrɛw bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ni an bɛna ka na an ɲɛsin olu fana ma a banna kɔrɔfɔ in faamu a t'a fɔ a bɛ bɔ a ma dɛ nka hakilima kan k'a faamu min bɛ fɔ mais n'i y'a ye ko élection an ka taa élection na a cɛ b'o cɛ o ka sɔrɔ lakana bɛ yen sa mais ni k'u b'o kuma fɔ u b'a fɔ ko hali ni lakana bɛ yɔrɔ fitinin mun na donc ko an kana taa ko an ka kɛ yen olu mɔgɔ kelen min n'o b'o fɔ n bɛna mun f'i ɲɛna olu mɔgɔ kelen min n'o b'o kuma fɔ ko lakana bɛ yɔrɔ min na ko an ka kɛ yen ko lakana tɛ yɔrɔ min na k'an k'o to yen olu mɔgɔ kelenw de bɛ tila ka n'a fɔ ko mun ye jamana constitution ko ni yɔrɔ dɔ kelen minɛlen don ko donc ko fɛn kana yɛlɛma kana kɛ n'i ko b'o fɔ u b'a fɔ ko sariya de ko tan constitution ko k'ale kana yɛlɛma ko ka sɔrɔ ko mun ye jamana mais an bɛ bɔ an bɛ taa min a ka gɛlɛn a ka gɛlɛn a bɛɛ bɛ bɔ nin maa kelen de la a bɛɛ bɛ bɔ ninnu kelen da bɛɛ i ka dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ Musa Bilali Sidibe la a ko i ka dɔn k'a fɔ docteur Sokɛli Kugula Mayiga i ka dɔn k'a fɔ ko a ma kɔrɔfɔ a ma munumunu a da kɛrɛfɛ dɛ a ko i ka dɔn k'a fɔ jamana in sigi kun tɛ élection dama ye koyi sabula élection minnu kɛra ka tɛmɛ san 30 i ka dɔn k'a fɔ olu labanna min na bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ u la nka a ko ne m'a kɛ cogo o cogo min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ nin dankɔrɔba in na ko bi i ka dɔn k'a fɔ ani ɲɛmaaba yɛrɛ kan ka ɲɔgɔn ye n'o ye njɔma i ka dɔn k'a fɔ colonel Asimi Goïta olu kan ka ɲɔgɔn ye a ko a fɔ tu dafili la ilaha illallah ayi kuma fila tɛ Asimila ne tɛ o la hawla e tɔgɔ bɛ daminɛ ni ayiwa non ala kuma siga k'a tɔgɔ e tɔ bɛ daminɛ ni ayiwa ne ta ye bi donc i bɛ fɛ k'a fɔ k'i bɛ ɲɛma tɔgɔ minɛ a la ɲɛma kɔni tɛ sa n ko ta ye o ka lettre ye combien lettre ye tiɲɛna o ta ye o tɛ M ye wa mais alors combien lettre o bɛɛ b'a la o b'a la kɛ bɛna mun f'i ɲɛna e b'i tɔgɔ bɔ a la yan ne tɔgɔ tɛ bɔ a la dɛ ɲɛma y'a ta bɔ a la yan ɲɛma y'a tɔgɔ bɔ a la ale y'a ta bɔ a la fɛn ti sɔrɔ a la ne bɛ taa to la
parce que mɔgɔ tɛ kotogo dɔn. Kotogo ko t'a la koyi. O bɔra jamana in kɔnɔ koyi. Ale président. O bɔra jamana in na dɛ. N'i ma président de i b'a sɔrɔ. An ko Ayisa Kone ma. N ko maa bɛ jamana in kɔnɔ olu ye dunun fɔ ka baara fɔ. Asimu Goyita ma. Hali 400 a ma d'u ma fɔ. A t'a di o. Maintenant min fiyɛ. Bete nin fana y'a minɛ cogo ye. Tɔgɔ b'a la dɛ. Nin ye kow taa cogo ye. Anw na kari kɔlen ninnu. Waati dɔw tɛmɛna n ko an bɛ taa club des amis. Lala. Club des amis Lala. K'o sigi o cogoya la. Ko n'u y'an ye. Parce que a y'o de kɛ fanga tɔ ninnu waatiw. Ka fɛnw minɛ ka bila k'u ka taa sobaw jɔ ka villabaw ka musobaw furu ka. A ye nin bɛɛ kɛ. Faama tɔw o dabila o. Sabarabatigi tɛ t'o sira fɛ. A ka ɲi. O ye k'i tɔgɔ to a la ye. Ne tɔgɔ bɛ to a la. Bawo i ka dɔn k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen tɔgɔ daminɛ. Bete nin ye kunnafoni bannen o. Ko Badawu ye chance min sɔrɔ ko maa wɛrɛ bɛn'o sɔrɔ. Bete i ka dɔn k'a fɔ indépendant Musa Bilali Sidibe ale ka sɛbɛn don. Musa Bilali Sidibe indépendant kɔnɔ la Abu an b'a fo. Abu n bɛ n bolo n b'a kari ka don teliya la. Sɛbɛn min ni bɛ bɔ n'a ye u k'a ma ko soit de Bamako. Bamako wula o tɛ wa. Abu mun ye Umaru Angoyiba dɔgɔnɔkɛ a kumara kura ye. A y'a jira k'a fɔ ko mun ye Sergei Lavrov. Sergei Lavrov na ale ko fɔra ale de ye minisiri ye Irisiw ka minisiri don. Minisiri mun n'o ka baara ɲɛsinnen don Irisi fɛnɛ ne jamana wɛrɛw koɲɛ ɲɛnabali ma. A tɔɲɔgɔn mun ma anw fɛ yan an ko ma ko Ablaye Diop. Abu cɛjan. Sɛbɛnnikɛla mun ye Umaru Angoyiba ko fɔ. A y'a jira k'a fɔ ko min ye Sergei Lavrov. Abu siga t'a la ko a ka pankuru man ka sɛlɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ février kalo tile 6 o nata wa. Mun ye Sergei Lavrov. Abu ana tilela fana duya ka mun ye daraka dun ka sira fana k'o duyan. O ka ɲi. Awɔ. Ayiwa. Sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye ka ɲɛsin mun ye bolodi ɲɔgɔnma mun n'o o bɛ Irisi ani farafinna ni ɲɔgɔn cɛ. A dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko mun ye Sergei Lavrov. Abu a kɛlen bɛ ka tournée dɔ k'o boloda mun ye farafinna kɔnɔna la. O de hukumu kɔnɔna la a b'o o tournée mun na an bɛ don min na comme bi. Abu Sergei Lavrov kunnafoniw kɔni bɔra ka bin tɛ cari k'a jira k'a fɔ mun ye février kalo tile 6 ka na dugu jɛ février kalo tile 7 nata in na. Siga t'a la ko dankɔrɔba in ko a na sɛlɛ mun ye Bamako. Abu ko a nakun tɛ dɔwɛrɛ ye. Teriya mun n'o bɛ Irisi ni Mali ani ɲɔgɔn cɛ. Abu ani Irisi ni Mali u bɛ se ka tɛmɛ ni baara ye cogo min na. Sɛbɛnnikɛla Umaru Angoyiba a y'a jira k'a fɔ ko kunnafoni yɛrɛ k'a sɛbɛn tinti. Kunnafoni yɛrɛ k'a tinti k'a kɛ confirmation confirmé. Abu i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Irisiw ka ambassadeur mun n'o o b'an fɛ yan. N'an k'a ma Igor Gromyko. Igor Gromyko ko siga t'a la k'ale de ye kunnafoni ni k'a tinti k'a kɛ Bill Aki ye. Sɛbɛnnikɛla ko a ko kɔni ko a bɔra nkalon na koyi. Sergei Lavrov Abu siga t'a la ko a bɛna Bamakɔ. Abu a nakun tɛ dɔwɛrɛ ye. Hali bi kana jira diɲɛma la k'a fɔ k'a fɔ ko maa minnu n'olu bɛ fanga la bi n'o bɛ colonel Asimi Goyita n'a ka jɛgɛrɛjɛkulu ko fɔ. Ko Irisi jamana ko a ka dɛmɛ ko a bɛ ta ka sɛgɛrɛ u ma. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ Irisiw ka nin diplomate ba in n'o de bɛ Sergei Lavrov ko fɔ. Abu ko a nakun ye Irisi ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ. Abu sɔrɔ o bɛ se ka yiriwa cogo min na. Lakana sira fɛ kuma bɛ se ka ko o fana kan cogo min na. Nka mun ye sɛbɛnnikɛla ye a y'a jira k'a fɔ ko min ye nin cɛ kofɔlen n'o bɛ Sergei Lavrov ko fɔ. Abu a bɛna taama mun na an ka jamana kɔnɔ. Dɔw fana y'a jira k'a fɔ ko a nakun tɛ dɔwɛrɛ koyi. K'o sababu kɛ Abu ko Sergei Lavrov mun o bɛ fɔla tan. Maa kun sigilen bɛ k'a makɔnɔ k'a bɛ nin ka na kalo 3 kɔni ko o bɔ. K'a kun ka na jamana in kɔnɔ. Sɛbɛnnikɛla ko a ko fana tɛmɛnen kɔfɛ k'a bɛ nin ka na kalo damadɔ bɔ. Dɔw y'a jira k'a fɔ ko nin cɛba in nakun tɛ dɔwɛrɛ. K'o sababu kɛ waati tɛmɛnenw na mun ye Irisi masakɛ. Irisi jamana faama n'o ko fɔra a tɛ Vladimir Poutine a t'ale ko fɔ. Abu ko Vladimir Poutine a kɔni ye invitation k'o ci Asimi Goyita ma. Invitation min kɔnɔna la a y'a ɲini Asimi fɛ ko min ye colonel Asimi Goyita k'a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen k'o sigi sen kan. Sommet belebele mun n'o kan ka kɛ Irisi ni farafinna ni ɲɔgɔn cɛ. Ko Asimi Goyita ko a ka taa o sommet in kɛnɛ kan. Sommet mun na a bɛna kɛ an ka taa bɛn a tɛ taa. Irisi. Irisi de ko don wa? Dewo kɔni ti taa. Ayi Dewo ye bi yan. Ayi ni Irisi don a bɛ taa. Ayi a bɛ taa. Kɔni i ti yan dɛ. A bɛ taa sa a bɛ taa. N ko a bɛ taa. Ayi n bɛ ka nin kalan an fɛ. Hakili m'a fɔ. A bɛ taa a bɛ taa. Dewo. Ayi ni Irisi don. I n'an boli ka bɔ dɛ. A bɛ taa dɛ. A bɛ taa. I n'o Dewo. Ayi ni Irisi don wa? I n'an fa dɛ. A bɛ taa. K'i yɛrɛ sɔrɔ. N ko an bɛ taa ne tɔ ma tɛ wa? An bɛ taa o. Sɛbɛnnikɛla ko a ko o cikan mun n'o o bilala mun ye Irisiw ka ambassadeur mun n'o o b'an fɛ yan n'an k'a ma ko Igor Gromyko. Abu i bɛna ye k'a fɔ ko waati tɛmɛnenw na o batake cira ale ma ko a ka taa di an ka minisiri mun bɛ n'o b'an ka affaires étrangères kunna n'o de bɛ tali kɛ Ablaye Diop la min ye Igor Gromyko. Abu siga t'a la ko a taara bataki di bataki in kɔnɔna ko a yiralen bɛ k'a fɔ ko Irisi masakɛ Vladimir Poutine ko a kɛlen bɛ ka wele bila jamana faama ma lajɛrɛ mun n'o bɛ kɛ Irisi ani farafinna ni ɲɔgɔn cɛla la
jɛra ko kan ka juillet 2023 abu wa be ka Saint Petersburg abu ka be kayde sikata la ko mun Ashim Koita o tamana abu do ya ila ka fo ko mun ye chekofole kwa na kunya anga jamana ngona février kalo kle woro kanyeshi onyebla baro ko ni ko odema sabani ngala ko akoni du ajite mna ka laje ni ye ko ntente ka jete mine abu ka laje ibena ka fo kwali wati temono na mu ye risi masega no de betalike Vladimir Putin na ko ne ga juru sira do ko ni ko otemana ale ne colonel Ashim Koita che mu ye ne ga juru sira mun konala u ye fenchama ko fonyoye abu safna jira ko jamana flan ko ni ku yu kale nyoye sikata la ko mi jamba ko ni ko ota alam sabani ngala ko akwa ngoni me domna ko bi abu irisu ko ni some belebele munna kan aku fe mu ye juillet 2023 akuno some munna na ke irisile farafna nyonche abu some do ma chama sigile me ka some mu ko makono ibi na ka fo ko mu ye farafna jamana chama wala ti blabe ma ko nga farafna jama fana sigile me ka ni do ko ni ko amakono ko sabi ke abu safna jira irisu me ne kanaka iba ka fo ko mu ye contrat daga bono irisu bo obolona block ko ke soma ni kanaka abu safna jere ibaye ka foko irisu be de metama taninga nyisi jamana ma abu ni soma ni kanaka ibaye ka foko mi irisu ba ira ma chamana kaira ka foko anga deme ko obise oma ni soma ni kanaka teriya be irisu na jamana che abu safna jere ubo ko da ka da kanaka pau kamuye fima ko joshinga bo jama chela abu safna jere ku bo da kanaka sabani ngala ko akwa ngoni me domna kombi ali ni akli bala mi wati temono na anga delegation belebele do bora anga jamana ngono delegation munabe talike able job la abu adoninga maku meta mana irisi adoninga ma munya able job anaka delegation sigata la kominye serve lagrov abu safna jira kwa yu bisimla adoninga ma munya serve lagrov ayayira ka fo irisi bina feren damani bla jelenga ka jamana ko ninka ademe wala sable amso go sura to komna abu angera bu sika sura to komna ko ta fara munya taji ko ka o kuna foni ko niko o madugo mashila abu safna jira angoni me dom no kom bi kuma munna ku mesina kaira ka fo ko serve lagrov ko be na kan tourner African Bank asura amasemi malla abu safna jira ko mi irisu ko la sigide mu ma fe no be Igor Gulemi ko fo ala ko ne no ko bala koy kayira ka fo ko mi février kalo kle woro ka dugu jamu ye février kalo kle wolo lala san 2023 Serge Lavrov abina bamako tabarkala OK il va manger fagoui le to gwangene na ma aussi kusukusu dama parce que le to gwangene na ma kabe kusukusu dira e chema non ayo di osiko ma di chedo ma Sénégal tay o diruma non o dadera koy o dadera o ba ano be fangele disa avec les bofado wale magazal ko de akaki wale kusukusu même na mi fie o fodio wol foka ki gude ale demande piège kono e ma ale kona ka ko fa ay ke ba ale reko ale bolo jale ay ni yer i blara on godro kebe ki ay bitade o furata ala ni blara mali kodro kebe mali kele kana mali kele ale mali faso de ma mali jamane fon fa mali kele e bi to ala afo la fia bu fe ay ti to i to ala sa ala ka nyaka dama amina rabi abu ame feren dabal ke kata sugu kono kana na ngora sugu no sigata la muye kura fon to amola se limana ma ala zigiri fuseni an sigilen flen ne jela korji kerengena la muye ko mani wada la ni mamu sira wada sugula hibe kuran fiyan fa ko laje anteni jambe sanfe sigata la odi radio Noura FMI abu safna jara albi kuna foni ambo o bala ama kona la foli bila se kanu bani de ba bela jeli malameli kala jekulu bela jeli jamana kono katabla munya akoka abu albi stranya tama ibi bolo ba karika don tile tabarkala biri kadu ka fo bamanon ba fo ko ni hake mene atame biri kene tige ni metal ke kadu ka fo le soir de Bamako wula la ya jara akmana la ya kudi kadu ka fo angata senu kadu ka fo a ngeme daga ba wuli le kadu ka fo ndenendo ni o benen kadu ka fo janvier kalo club bisabama en 2023 mi metal ke kado ka fo ni école soyi na tuye école communautaire kado ka fo doninzo donia soyi kado ka fo abe senu nganya kado ka fo senu dugu mi mbe ni obe wole ko sibiri bugu nya do ka fo ni école ko fo tan abe oyoro la senu kado ka fo abe senu kapu yere kono nana mi wole ki kado ka fo rivo droite Bamako mi kado ka fo abe o académie kono mi metal ke kado ka fo population na nganya kado ka fo senu ko kata se kado ka fo école donguma aka je kado ka fo dugu de bela jele bora ka
k'a dɔn k'a fɔ ka senu siraba in k'a tigɛ senu k'a dɔn k'a fɔ ekɔliso in yɛrɛ ni aviation o man jan koyi n'o ye k'a dɔn k'a fɔ avion jigiyɔrɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ a sababu ti dɔwɛrɛ ekɔli karamɔgɔ dɔ bɛ yen min ni k'a dɔn k'a fɔ o cogoya ko Adama Kojo ka se k'a dɔn k'a fɔ dɔwɛrɛ bɛ yen ni o cogoya ko k'a dɔn k'a fɔ Etienne Kojo ani k'a dɔn k'a fɔ Adama T Dawu Adama T Dawu ani Etienne Kojo n y'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi ninnu bɛ kogo naani ani ɲɔgɔn cɛ sabula k'a dɔn k'a fɔ a kɔni yɛrɛla k'a fɔ min nana ni k'a dɔn k'a fɔ ekɔlidenw fujenini ka taa se k'a dɔn k'a fɔ dugumaw fujenini ani ekɔli karamɔgɔ tɔw k'a ka jan k'a dɔn k'a fɔ maa o maa bɛ yen ni olu bɛ siraba kan k'a boli k'a dɔn k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔta in na nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra ka fara dugumaw kan ayi k'a dɔn k'a fɔ a kɛra jama belebele sabula k'a dɔn k'a fɔ min ni k'a dɔn k'a fɔ o ye gendarme brigade territoriale k'a dɔn k'a fɔ senu ye olu kɔni k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ dangari wari dɔw la k'a dɔn k'a fɔ ko olu y'o baara kɛ sabula k'a dɔn k'a fɔ ninnu kɔni taara don k'a dɔn k'a fɔ ekɔliso kuru kɔnɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ekɔli maître min nani o ye Etienne Kojo waati min k'a dɔn k'a fɔ a jɔlen bɛ ekɔlidenw ɲɛfɛ 1+1 égale 2 min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ grammaire la a bɛ k'o leçon dispenser waati min na min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ élocution na ninnu bɛɛ lajɛlen ye kalansen mun ni a bɛ kɛ denmisɛnninw kun k'a dɔn k'a fɔ gendarmew sina ka t'u jɔ k'a dɔn k'a fɔ dankɔrɔba in a da min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na k'a bolo tɔnɔmi k'a da kun min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ miloti la ka don i k'a dɔn k'a fɔ misi la o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na ekɔlidenw u ɲɛkɔrɔ ayi k'a dɔn k'a fɔ nin de kɛra sababu ye min k'a dɔn k'a fɔ dugudenw u nana fujeni ekɔlidenw yɛrɛ nana fujeni min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ maa wɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɔni nana dimi k'a ka jan k'a dɔn k'a fɔ dugutigilakaw ka taa se k'a dɔn k'a fɔ maa o maa ni u bɛ senu maa o maa ni u bɛ sibiribugu la ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni tɔɔrɔla waleya in na sabula k'a dɔn k'a fɔ ekɔli karamɔgɔw ka ɲɛmaayaso dɔ bɛ yen min ni k'a dɔn k'a fɔ o ye Sinɛki olu yɛrɛ y'u ka dusuma kasara jira kosɛbɛ ɲɛnɛmani u ka ɲɛmaa min bɛ yen ni o cogoya ko Musafa Jide k'a fɔ o ye Sinɛki ale ɲɛmaa ye a k'a dɔn k'a fɔ waleya cɛjugu min ni a talen filɛ ka u tɔn ɲɔgɔn kɛ k'a sɛgɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ a tɛ bɛn sini sabula k'a dɔn k'a fɔ ekɔliso ko n'i y'a ta k'a lajɛ le domaine scolaire est inviolable nul n'a le droit de troubler la quiétude de l'école. Les locaux et dépendances ne peuvent être utilisés sans l'autorisation préalable du chef de département. Encore ta ira dɔwɛrɛ la ko min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ekɔliso kuru ko n'i y'a ta k'a lajɛ a dagalen tɛ k'a dɔn k'a fɔ kalanso kuru kɔnɔna na maa wɛrɛ ka don a kɔnɔ k'a sɔrɔ yamaruya kunfɔlɔw i ma olu ta k'a dɔn k'a fɔ ɲɛmaayaso fɛ i k'a dɔn k'a fɔ o yamaruyaw de b'a to sababu la i k'a don kuru kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ o baara in kɔni filɛ nin ye ko u ma o kɛ koyi ekɔli karamɔgɔ k'a dɔn k'a fɔ u taalen filɛ a la maloya ten min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ekɔlidenw ka taa se k'a dɔn k'a fɔ maa wɛrɛw ma k'a dɔn k'a fɔ ka taa miloti don misi la o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na wa k'a dɔn k'a fɔ k'a ta ka bila pick-up kɔnɔ direction la prison centrale. Bamakɔkura awɔ o taara ni misi ye an bɛ waati min na komi bi min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Etienne Kojo la k'a dɔn k'a fɔ brigade maaw u talen kɔrɔ kɔni ni a y'u ka brigade la an bɛ waati min na komi bi ale ni a tɔɲɔgɔnkɛ ni o ye Adama T Dawu ye k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni k'a dɔn k'a fɔ a ma minɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na k'a dɔn k'a fɔ o ni DCAP kɔni taara fara ɲɔgɔn kan ni DCAP yɛrɛ o ye CAP ɲɛmaa ye k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni y'u wɔlɔmɛ k'a dɔn k'a fɔ ka taa u yɛrɛ di u ma min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Adama Kojo la ani k'a dɔn k'a fɔ Adama Dawu ani Etienne Kojo an bɛ waati min na komi bi u kɔni bɛ kogo naani ani ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn k'a fɔ ekɔli karamɔgɔw minɛ kun kɛ mɛ min ye ko i k'a dɔn k'a fɔ ekɔli min bɛ yen ni o cogoya ko ekɔli dɔnniyaso i k'a dɔn k'a fɔ nin ye ekɔli communautaire de ye wa i k'a dɔn k'a fɔ ekɔli communautaire k'u b'a fɛ k'a bɔ kolo kan k'a bɔsi k'a yɛlɛma k'a kɛ ekɔli privé n y'a dɔn ekɔli communautaire o ye dugu bɛɛ lajɛlen jɛta ye n'a bɔra o bolo kan k'a kɛ privé o t'a kɛlen maa kelen ta ye ekɔli karamɔgɔ ninnu minɛ kun filɛ. Ayi abu o bɛna misi jɔ ye misi bɛ ozoli teli la misi ya misi bɛ communauté ka bolo kan kɛ il est payé par la communauté n'a bɔra communauté ni ekɔli bɔra communauté bolo kan k'a kɛ privé ni kunnaɲamakɛ misi ka baara bɛ jɔ o n'a bɔra dugu ka bolo kan k'a kɛ ne kelen ta ye dugu ka maître n'a ka di n b'i bila ka bɔ ni maa wɛrɛ ta o tɛ wa a dɔw la ni misi kɛmɛ k'i jɔ kɛlɛ ɲɛmaaya kɔnɔ cogo dɔ ale kɛlɛ bɛ opposant o ko la voilà n'i kɛra opposant ka ɲɛmaa ye a dɔw de la dɛgɛ sisi bɛ bɔ karatɔ da ayiwa a ko kɔni an bɛ dugawu de kɛ hali bi ala k'a nɔgɔya don ko in nɔ o tuma min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko dugudenw ni ka taa se communauté villageois ma ani dugutigilakaw ni chef de quartier n'a ɲɔgɔnnaw u diminen don olu bɛɛ lajɛlen fujeninen bɛ wa k'u ko u bɛ to i k'a dɔn k'a fɔ ekɔli karamɔgɔ ninnu fo ka taa fɔ u bilara kalanso bɛ datugu kalanso bɛɛ datugulen don dɔnniso wo ekɔliso wɛrɛ minnu bɛ a yɔrɔ la k'a bɛɛ datugulen don ka bɔ ko fo ka taa fɔ nouvel ordre f'u ka mɔgɔ bila f'u ka bila
ay wala ka nya kadama amina rabi madam kulwal ba jene bolo go shikila ngata bete ali biya maga kontari jo sefa wari million biolon fla ani kelina fasiri ke baga fola ibna ye ka fugo ni docteur Sokura ina be sabu sire ale be compter la commune kono ale kon kolobo karli kera siviri temene no be na janvier kalo kle mugwa ani shiekima tabarikala fasiri ke baga fola femi sefa wari million biolon fla ani kelin o de kon takara do ni musaka inda fe femi ni docteur Sokofolen joli aga jafo ka takase amineuma fo ka ta se pharmacie au sonsone no furaula trom Fatiri ke ba ka fola femi docteur Jolen koni o kelen taraga blan docteur Sokofolena aga jafo ka ta se docteur agent ango minu mako agent de santé aga jafo ka ta se olu chama olu kon taraga blani docteur Sokofolena chogom wala sa femi bara obsika sabati sikatala nin kolobo karlin kene ka ibna ye ka foko femi anga jamana maraba chama kumbe ni kene ka aga jafo ka ta se communaluma no le maire la kawye fo ka ta se village minu ngoni meni dugu Kofolen dafe olu ga représentant bela jelin kumbe ni kene Kofolen ka femi fasiri ke ba ka fola femi anga autorité minu kumbe ni kene olu kon ni so jalen woni kumata o ya yira ka fo ka jamana ka ni dugu Kofolen den kelengele na bela jelen wi femi ni docteur Sokofolen o ka ku taye koy mi ye a kene a lakana femi a sania fo ka taka se a barake mino olu matrafali ma chogom na bela jalen kan ke I kuna doni femi fasiri ke ba ka fola akodidi ni dugu Kofolen ma ko ni ya fo ko ni docteur Soin koni a jowari koni bora femi ye sabu sire 2 minutes sabu sire dugula 2 minutes koni me mali kofe tungala minu be tungala ni wari ngoni kasabi wari koni bora katigi Josefa wari million biolon fla ani kele ni bora olu koni kun femi ye anga autorité minu ngoni ye kumata olu koni ya yira ka fo ni mogo bela jelen ngoni yake na fo nunu tawo ni bela jelen koni sira ka I haglito I boyoro la I koni mina seka ki aglito I boyoro la femi development nango mako nyeta o koni me seka sabati chugumna manyana fasiri fle ay mi bo le pays kono bo ga trawele bete I bonya obala Abu Sabla jara bara koni anyana kosobe ne bajene nali bolo bonne be bolo ba karika don tele la sebe mi mo bonayi o kama ko le pays abu abena ta sumu no obeja sikata la kabi wulada fe abu safna jara obido anga na munye jela koroti konale ya rengal la munye kunyumani yera dugumala la abu ibena ka fo complexe scolaire et universitaire no ko pora abetu ba koro Alassane Doucouré aba ale ko fo abu ko soni ibaye ka fo ko munye complexe scolaire universitaire Tubakoro Alassane Doucouré abu soni bena ka ko clinique ko obena jo clinique mu abu safna dirana akuntala janya na ka bonko sobe clinique mu abu safna dirane abella ngale tariku la abu clinique mu na be jate farafna clinique bo fe abu clinique mu amedom na kombi ala masé ka fo kibetani ga may kata afurake munye jamana ko kan ni clinique na sikata la kibese ka afurake sabaningala ko akoy bena ka fo ko mi sibiri no bena janvier kalo kile mugo ani shegima zamba fla ane sa mugo ane saba abu anya nyongo soro munye ni kalansu bele o kono nanka ma établissement scolaire et universitaire de santé Tubakoro Alassane Doucouré abu safna jera taku nkuté dore ibina ka foko bele nsanno de be promoteur ira ko fo Alassane Doucouré abu ayewuli ka joni chesiri chairman ko blasenga ana munye kalanso koni ko daele munye akani kalanso kono kalanso munno be talike munye kene ara kono ula sabuga abu safna dirani ko mawka kala abu atita abu ye kene fana ko o gasigi singa o akli na muibe na ka fo ko munye ni che kuma bay no de be Alassane Doucouré ko fo abu ayo bara muni ko sigi singa e ko le santé yera ko ni ko adele la munye san 2021 abu adele la o wati de konna la munye complexe scolaire universitaire Tubakoro akono munye kunyumani yera kono abu sabaningala ko ako Alassane Doucouré ayo wulika jo muni ko ke abega feran dabali ke kenya o busega sabati sigidala kuntumuna o de kama ayi bolo mana bo abu dogotora mumbe ne adon do jiya buna kun yera kenega abu farafna larabula ne tunisien do nanka mako docteur Ben Salah Nejibi abu safna dira ne dogotoro bele sambina ni anefla abu tunisi damana ale soromu akaja kata faramu ye serengu ka ubela jele menin docteur Ben Salah Nejibu ubela jele mba ale don sabaningala ko ako munye partenaire do ibe na ka fo ko munye Alassane Doucouré sabuga Alassane yera kumeta furakela ni dogotora ne fe aye dogotora ke nga
baara kɔni a y'a ye Alassane Dougouré y'a yira k'a fɔ ko ale y'a ɲini docteur kɛ in fɛ o sabu kɛ a bɛ taa farafinna dugu caman na n'o de bɛ docteur Ben Salah ko fɔ Abu Guinée Conakry Sierra Leone ani ka taa fara mun ye jamana caman kan docteur Ben Salah a ye nin bɛɛ lajɛlen k'a bɛnɛgɛmɔ mun ye Alassane Dougouré a y'a yira k'a fɔ ko mun ye docteur Ben Salah ko a ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ a kana kɛnɛya kɔni nin ka don o yiriwa ale ka école o kɔnɔ la Abu Safinɛ Jara ale ka kalanden minnu bɛ a ka ja n'olu ka baara ɲɛsinnen don kɛnɛya yɛrɛ kalama ni kura o kana fiyɛ u la a ko ko o baara de sigira sen kan min ye janvier kalo tile 28 sibiri tɛmɛnen Abu Safinɛ Jara o partenaire minnu o tɛmɛna Tinisikaw ka nin belebele cɛ docteur Ben Salah ani mun ye complexe scolaire université Tubakɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ Abu a ko kɛnɛ in kan i bɛna ye k'a fɔ ko min ye dankɔrɔba in yɛrɛ n'o de bɛ Alassane Dougouré kɔfɔ a ye kɔrɔfɔ a y'a ta ticari a y'a ka partenaire kura ye n'o de bɛ tali kɛ docteur Ben Salah la Ben Salah Nejibɛ Abu Safinɛ Jara a y'o yira jama la Abu Safinɛ Jara ka sɔrɔ k'a fɔ a ko hakilina tɛ dɔwɛrɛ koyi ale ka nin kalanso mun filɛ nin ye n'o bɛ école de santé minnu o bɛ Tubakɔrɔ kɔnɔ Abu nin kura na fiyɛ o la o kalanden dɔw bɛ Abu Safinɛ Jara n'i ye dɔgɔtɔrɔya kalan nin k'a kɛ lycée Tubakɔrɔ la Abu don na nataw la k'i bɛ se ka taa fɔ Tunisie Abu Safinɛ Jara mun ye docteur Ben Salah i bɛ taa kalan tɔ ka to o kɛ Abu Safinɛ Jara fɛn mun ye kibaruya duman yɛrɛ mun ye Alassane Dougouré a y'a yira k'a fɔ ko mun ye projet belebelew de bɛ sen kan u ka nin tɛgɛ di ɲɔgɔn ye kɔnɔna la Abu k'u bɛ fɛ ka dɔgɔtɔrɔso clinique belebele jɔ don na nataw la clinique mun n'a bɛ langale tariku la anw ka jamana kɔnɔ a ka ja ka taa bila mun ye farafinna Abu Safinɛ Jara ko mun ye partenaire in ko a kun belebele ko o fana ye a dɔ ye Abu o clinique mun o baara kɔni o bɛna kɛ Abu siga t'a la mun ye o clinique yɛrɛ kɔni a bɛna jɔyɔrɔ mun na o bɛɛ lajɛlen kɔni taara yira mun ye limanɛw kɔni ko o la mun ye docteur Ben Salah ye Abu Safinɛ Jara dankɔrɔba in fana a ye kɔrɔfɔ kɔni ka a ta Abu tanu tɛ tanu ye n'i ye kulo bilen kɔni kelen ka maa o maa k'o tanu Abu Safinɛ Jara bɛ taa sɔrɔ i ye ɲuman kɛ tanu tɛ tanu ye mun ye docteur Salah Nejibɛ Abu a ma mun da Alassane Dougouré kɔni ko o kan a y'a yira k'a fɔ ko mun ye Alassane Dougouré Abu Safinɛ Jara ko tɔw bɛ tɔw dalen n t'a dɔn b'a f'i ye cogo dɔ tɔw dalen Abu Safinɛ Jara tɔw tagamatɔ bɛ mun kɛ Alassane Dougouré ale dalen de b'o kɛ a b'o ye o tiɲɛ awɔ Alassane Dougouré kosɛbɛ lycée Tubakɔrɔ Abu Sabaningalako a ko nin dɔgɔtɔrɔ di clinique n'a bɛ na dayɛlɛ mun ye lycée Tubakɔrɔ o kɔnɔ Alassane Dougouré Abu ko a bɛna kɛ sababu ye ka mun ye baara k'o di mun ye kalanden minnu bɛ Tubakɔrɔ kɔnɔ nin waati na n'olu bɛna kɛnɛya k'o kɛ Abu Safinɛ Jara k'a bɛna kɛ sababu ye Abu ka baara k'o di olu ma Abu ko sabu kɛ kalanden minnu yɛrɛ n'u bɛ ka santé kɛ mun ye lycée Tubakɔrɔ o kɔnɔ Abu Safinɛ Jara ko stage bolo dalen n'u ye koyi yala kalanden tɔw bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la sɛgɛnnafiɲɛbɔ t'olu fɛ dɛ Abu sɛgɛnnafiɲɛbɔ ye fɛn mun ye Abu a bɛ taa stage de kɛ wa ka nin miiri Bamakɔ dɔgɔtɔrɔso foyi tɛ yen CESCOM foyi tɛ yen Abu Safinɛ Jara partenariat to olu ni maa o maa cɛ i bɛna ye k'a fɔ ko dankɔrɔba mun n'o y'o kɔrɔfɔ k'o sɛlɛ o ye mun ye proviseur ye sa n'o bɛ tali kɛ Kaba Jɔpa Abu Safinɛ Jara a y'o kɔrɔfɔ k'o fɔ Abu kɛnɛ in kan ko a kɛra kɛnɛ sawalenba ye Abu n'i ye maaw wele siga t'a la ni muso t'a la a man di Abu ko kɛnɛ in kan k'i bɛna ye k'a fɔ ko invité d'honneur tun ye maa mun ye o tun ye belebele in sa n'o de bɛ tali kɛ Madame Awa Konta Madame Awa Konta Abu na ale fɔra association belebele mun n'a bɛ sen kan an bɛ don min na comme bi n'an ko amɔ Mali Abu Safinɛ Jara ne bɛ n faso fɛ e dun n yɛrɛ bɛ n faso fɛ kɛ o ɲɛmaaba de ye Awa Konta ye n'an k'a ma ko association amɔ Mali ɲɛma Abu i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Awa Konta a fana ye kɔrɔfɔ k'a ta tadi a y'a yira k'a fɔ nin wulikajɔ mun na a sigilen filɛ sen kan ne ta Abu ko nin ye wulikajɔ ɲuman ye o sabu kɛ maa mun n'o bɛ ka kofɔla ta n'o bɛ Alassane Dougouré kofɔ Abu Safinɛ Jara Alassane Dougouré ka ɲuman ko a tɛ se ka fɔ ka ban mun ye association amɔ Mali ɲɛmaaba n'o de bɛ Awa Konta kofɔ a kɔni y'a yira k'a fɔ ko mun ye Alassane Dougouré Abu Safinɛ Jara o ye kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen k'a sɛlɛ ka ban koyi wa an b'a dɔn k'a fɔ ko Alassane Dougouré Abu Safinɛ Jara nin ye ko fitini de ye a ko la koyi ko don na nataw la a ko siga t'a la ko kabako ko o bɛna langale mun ye amɔ Mali ɲɛmaaba n'o de bɛ Awa Konta kɔni kofɔ a y'a yira k'a fɔ ko nin clinique belebele mun n'a bɛna dayɛlɛ mun ye koɲuman kɔnɔna la Abu a n'a ka sababu ye ka baara k'o di mun ye maaw ma wa a n'a ka sababu ye ka kɛnɛya ni k'o sabati mun ye sigida yɛrɛ o kɔnɔna la wa maa min ne foli ka kan Abu Safinɛ Jara ko ye Alassane Dougouré i bɛna ye k'a fɔ ko o ye ale ye koyi a n'a ka école maître Abu Safinɛ Jara ka taa fara mun ye kalandenw kan k'u ne foli o ka kan kunnafoni filɛ nin Abu Safinɛ Jara an y'a bɛnnɛgɛmɔ ka bɔ mun ye sɛbɛn ko n'an k'a ma ko le pays i bonya o b'a la bɛɛ ka dɔn k'a fɔ le pays an bɛ u fo min bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ teliya la l'indicateur du renouveau i k'a dɔn k'a fɔ bamananw b'a fɔ ko n'an ka dumuni kɛ ani k'a dɔn k'a fɔ dumuni a tɔ man jan min da ka di i k'a dɔn k'a fɔ kɔngɔtɔ la o de i k'a dɔn k'a
fɔ nanga dun ye min bɛ tali kɛ ka dɔn ka fɔ Sumela Bala Tarawele la ko i ka dɔn ka fɔ école karamɔgɔ minnu ni olu ye ka dɔn ka fɔ synergie des syndicats l'éducation signataire du 15 octobre kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn ka fɔ a Bamakɔ bolo mɔɔw olu k'i ka dɔn ka fɔ u ye baara u ye a bila sabula i ka dɔn ka fɔ kalanso k'u y'a bɛɛ lajɛlen da suwa bila u kun sabula min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ janvier kalo ale sara la i ka dɔn ka fɔ hali bi tɔrɔmɔjɔnya minnu kan ka di olu ma janvier kɔnɔ n'o bɛ wele k'i ka dɔn ka fɔ ko salaire n'o ye sara ye hali bi ka dɔn ka fɔ ko u ɲɛ mɛmɛ sira min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ école karamɔgɔ a ma sa a ye ne mɔ de f'i ye n ko janvier ma sa fɔlɔ n'i ye kalan bila depuis kelen n y'a dɔn a ka gɛlɛn dɛ bari i ka dɔn ka fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ nin école karamɔgɔw la k'i ka dɔn ka fɔ kabi waati dɔ la olu kɔni ka dɔn ka fɔ ko u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka ja i ka dɔn ka fɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw ka se ka dabila cogo min na jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn ka fɔ ko n'i ye école karamɔgɔ baara fana ta k'a lajɛ i ka dɔn ka fɔ nin ye maaw ye maa minnu bɛ i ka dɔn ka fɔ ni foyi wɛrɛ tɛ sɔrɔ u fɛ min n'i ka dɔn ka fɔ école sara in tɛ ma i ka dɔn ka fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ kalo k'a daminɛ le 25 la ka taa se i ka dɔn ka fɔ 30 mois a i ka dɔn ka fɔ ko o furanjɔyɔrɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kan ka tigɛ ɲɛmaw fɛ walasa i ka dɔn ka fɔ saraw u ka sɔrɔ cogo min na ma i ka dɔn ka fɔ ni kalo kɔni ni a sera le 30 mois a i ka dɔn ka fɔ ni o y'a sɔrɔ k'a fɔ saraw ma kɛ i ka dɔn ka fɔ ko olu bi baara bila dɛ ma i ka dɔn ka fɔ ninnu ka ɲɛmaw so u ye communiqué dɔ bɔ k'a bi dandali f'i ka dɔn ka fɔ k'a yira i ka dɔn ka fɔ militant bɛɛ lajɛlen na militant cɛman o cɛman ani musoman fɛn o fɛn maa o maa n'i bɛ Bamakɔ district kɔnɔ ma i ka dɔn ka fɔ synergie des anciens signataires du 15 octobre mɔɔw minnu b'i ka dɔn ka fɔ Bamakɔ bolo kan olu k'i ka dɔn ka fɔ ko militant bɛɛ lajɛlen k'i ka classe da su a pewu min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ sara min ni o ye janvier sara ye tant que ni o sara ma bila u ka poche kɔnɔ a ko kalansow k'u tɛ a dayɛlɛ koyi ma i ka dɔn ka fɔ ko jusqu'à nouvel ordre n y'a dɔn ka fɔ o ye fo ka taa fɔ saraw kɛra i ka dɔn ka fɔ ko kalanden min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ Sumela Bala Tarawele la a ko i ka dɔn ka fɔ hakilijigin don koyi sabula i ka dɔn ka fɔ san o san nin n'a ɲɔgɔnkow ko a bɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn ka fɔ kalo min filɛ nin ye ni o bɛ wele ko janvier a b'i n'a fɔ san o san i ka dɔn ka fɔ ko o saraw kɔni de bi bala koyi kɔrɔ tɛ i ka dɔn ka fɔ ko taabolo min filɛ nin ye ko Mali gouvernement kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn ka fɔ kabi transition in ko o baara olu y'a daminɛ i ka dɔn ka fɔ ko nin n'a ɲɔgɔnna ko a mɛnna ni a ma kɛ nka nin kɛlen min filɛ nin ye a i ka dɔn ka fɔ ko nin gɛnmɛ fɛn ye min ni a kuntala janyana ma san o san baara nin de bi kɛ janvier kalo kɔnɔ ma école karamɔgɔ minnu ni olu bɛ syndicat signataire du 15 octobre Bamakɔ district kɔnɔ k'i ka dɔn ka fɔ ko kalansow k'u k'a bɛɛ lajɛlen da suwa jusqu'à nouvel ordre Sumela Bala Tarawele ale ka sɛbɛn n'o indicateur Sumela Bala Tarawele an bɛ foli lase ma waati kɔni a sɛbɛkɔrɔ sera yan an ka bɔ mun ye Bɔkari Gindo an bɛ foli lase ma RMA kɔnɔ Jalakɔrɔji kɔnɔ la yan n'o de fiɲɛna Bɔkari Gindo ale ka baara bɛnnen don maa minnu bɛ yen a ka ja ko kulisila gosi a kɛlen bɛ k'u sɛgɛn kosɛbɛ dɔnniya yɛrɛ a kɛlen bɛ ka maa minnu sɛgɛn maa minnu fana bɛ furudimi ani ka taa bila mun ye tension na a b'u ka taa bila mun ye ninakili banaw la olu bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ ka maa minnu ko sɔrɔ an bɛ don min na ko bi a ka ja fo ka taa fara mun ye dakamana daga kan Abu Safinɛ Jara k'a don i ye i ka kɛ maa bilennen ye i ka kɛ riche moteur ye Bɔkari Gindo RMA kɔnɔ la nɛgɛjuru sira 72 74 54 98 72 74 54 98 waati sera an ka taa bitɛ an ka bila yan n'Ala sɔnna Gawusu Keyita an bɛ hakɛto ɲini fɛ parce que an donn'i ka waati kɔnɔna la Gawusu Keyita kumaso ale tun bɛ bolo tun bɛ nɛgɛ karafow la i ni Arama an bɛ foli lase ma Mamadu Adama Mayiga kumaso kun kalifalen don ale ma Ami Mariku a bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ kumaso in kɔnɔ bɔlɔlɔ sa o kun kalifalen bɛ Burama Tarawele la nka mɔgɔw ka n'u ka button minnu minɛ k'o sababu kɛ mun ye nɛgɛ ɲɛ 16 wagati mun ye CHAN 2022 a mun kɛnɛ bɛ ka sigi nin waati na demi-finale baaraw bɛna boloda kuma baara mun ye Abu Safinɛ Jara Madame Kulibali Bajinɛ Danbele ka fara ne yɛrɛ Bɔkari Tarawele ni bɛɛ lajɛlen ko ma ko beti a k'an bɛn sini